Ma cɛ ani muso, denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba kan, fɛn fɛn sigilen don nin wagati in na k'i ɲɛ bɛ an ka bɔlɔlɔ sira kan, an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ma, aw ni ce yan fɔ aw sigiyɔrɔ la. An ka bi jɛmukan bɛna kuma jumɛn kan? O de ye maaya sigikan kɛnɛ. Maaya sigikan kɛnɛ ye jɛmukan ye min bɛ kuma bunu hadamadenya yɛrɛ tagabolo kan. O hukumu kɔnɔna na, an kɛlen don ka an fa ani an mɔkɛ ani an balimakɛ dɔ wele bi. Ale bɛna i da don ka kuma maaya yɛrɛ ye jumɛn ye. Mais sani kuma ka di ale ma, n baarakɛɲɔgɔn bɛ yan nɔ, ni o ye Amidu Tarawele, n'aw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko Zugura. N bɛna kuma di ale ma, ale bɛna ɲɛfɔli kɛ dɔɔni. Amidu, a ni ce. Nba Kadijatu. Oui, ça va. Ça va, somɔgɔw? Tɔɔrɔ si, i yɛrɛ dun? Ok, an bɛ Ala fo ka Ala barikada. Nse. An bɛ Sefula Media jabarani filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo nin waatinin na. Nse. Fɛn fɛn sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an lajɛ diɲɛ fan 14 yɔrɔ yɔrɔ, an b'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn. K'a fɔ ko nin y'an ka jɛmukan mandi kɛnɛ sigilen ni o ye maaya sigikan kɛnɛ ye. Donc sɔɔni sɔɔni sisan, ni Ala sɔnna, komi i yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na, an ye wele bila an fa an'an mɔkɛ ma. Ale bɛna na i da don maaya yɛrɛ thème kɔnɔna na. Bi thème ye min ye, i bɛna tila k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna sisan. A bɛn'i da don o la k'o walawala ni Ala sɔnna. O hukumu kɔnɔna na, an bɛna foli bila an fa ma, ni o de ye Basama Kumare. Ale bɛna kuma bi min kan, o de ye furu ye. Ka kuma furu kan walasa an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka an ka faamuyata sɔrɔ. An bɛna foli d'a ma. Basama, a ni ce. Somɔgɔw dun? Tɔɔrɔ t'u la. I n'an y'i wele, i nana an ka wele ka jaabi, a diyara an ye, a bɛnna an ma. Folikan jumɛn b'i bolo ka se ni jama sanuma in bɛɛ lajɛlen ma? Alihamdulilahi rabbil alamin. An bɛ Ala tanu, Ala min ni tanu ka kan, ka Ala barika da, ka Ala wale ɲuman dɔn. Ala ye bi jira anw na kɛnɛya kɔnɔ de, o ye fɛnba ye. O tuma Ala tanunen kɔfɛ, an bɛ sɔrɔ ka wale ɲuman dɔn segin Mali cɛ a n'a muso, a denmisɛn ni maakɔrɔ bɛɛ minnu bɛ ka anw lamɛn nin waati in na. Somɔgɔw ka kɛnɛ? Baasi foyi t'u la. An balimaw bɛɛ ka kɛnɛ? Baasi foyi t'u la. Ka tila k'a fɔ aw ɲɛna, mɔgɔ bɛ baara o baara la, filɛbaga b'i la. Aw yɛrɛ dama ka bɛn fɔlɔ. I kelen tɛ se ka fɛn o fɛn dilan, ni ni mɔgɔ bɛ n'a dilan, k'a sɔrɔ a dusukun ye kelen, a k'a sɔrɔ hakilinaw ye kelen. Ni o kɛra, aw farisogo n'a yera mɔgɔ fila don, a bɛ baara min kɛ, o baara in bɛ kɛ fanga ye, o ye baara kelen. Mais baara yɔrɔ caman bɛ bi, an b'a ye u bɛ ɲɔgɔn fɛ, jɔyɔrɔ ɲini b'a tiɲɛ, u bɛ ɲɔgɔn fɛ, hakilinakow b'a tiɲɛ, u bɛ ɲɔgɔn fɛ, u dusukun tɛ ɲɔgɔn fɛ. N'a b'o baaraw la, n'a ma ɲɔgɔn faamuya, i k'a dɔn k'a fɔ baara kɛcogo fili bɛ don a la. O la, aw ye ne wele bi ne ka na an ka jɛ an ka kuma hɔrɔnya ani laadiriya kan. Ɔ, n b'o foli kɛ aw la. N nana aw ka wele lamɛn. O diyara an ye. Ala ka diɲɛ. Ne tɔgɔ ko Sanba Kumarɛ. N bɛ Sikɔrɔni bi nin waati in na. Ɔ, nka anw bɔra Sirakola, o bɛ Kulukɔrɔ fɛ ka sigi Bamakɔ. An faw bɛ yen bi. Ne facɛ bɛ yen, n kɔrɔkɛ bɛ yen, an balimaw sigilen bɛ yen, nka ne ni n ka denbaya sigilen bɛ an faso tɔgɔ la. Donc aw ye ne wele hɔrɔnya la, ne nana ka na wele lamɛn. Ala sago a bonya bɛ kuma na. O diyara an ye, i Kumare. Sani an ka taa, an ka ɲinɛ halisa, an bɛ foli lajɛ an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma, fɛn fɛn sigilen don nin wagati in na u ka émission suivi, émission Maaya Sigikan Kɛnɛ. A bɛna kuma maaya yɛrɛ kan, parce que an bɛ wagati min na, maaya ma nɔgɔn, buna hadamadenya tiɲɛnen don. Donc o hukumu kɔnɔna na, an fa, kuma lasurunya la, question damadɔni de b'an bolo k'o poser i kunna. Ɲininkali fɔlɔ, o ye jumɛn? An bɛ fɛ k'i ɲininka i ka kuma furu kan. Furu yɛrɛ ye jumɛn? Alihamdulilahi rabbil alamin. Ala ni ce, Ala ni ce. An bɛ Ala tanu hali bi, ka Ala waleɲuman dɔn, inchallah, k'an faw na an baw barika da. A kumana furu min kan, o de ye o ye. Maa o maa n'i ka bon, i bonyana i fa de la, i bonyana i ba la. Olu ka bɛn a n'olu ka ɲɔgɔn minɛ, o de bɛ mɔgɔ bonya. O tuma na, foli kɛlen kɔfɛ Ala la, Ala min ka bon, n'o de y'a bɛɛ daminɛ, n'a b'a laban, Ala min ye hakili di anw ma an ka jɛ an ka sigi ka ɲɛnamayaw dilan, an b'o Ala tanu a ka kɛtaw la, k'a barika da min kɛra anw ye, n'o ye nɛɛma ye, ka sɔli Ala kira kan, sallallahu alaihi wa sallam. Ala kira min bɛ yen, n'ale ka ɲɛnamaya kɛra an bɛɛ ma hɛrɛ ye, ka farafin ni farajɛ fara ɲɔgɔn kan, ka adamadenya dilan, bɛɛ ka hakɛ ka dafa. An bɛ sɔli kɛ o Ala kira kan ni Ala ka diɲɛ ye. Ka tila fana, an ka jamana Ala k'an dɛmɛ. Kɛlɛ donna anw kan, kɛlɛ min bɛ yen n'a ka gɛlɛn, nka an badenw minnu bɛ yen n'u jɔlen bɛ Mali bulonda la ka porte minɛ ko juguw tɛ don, n'o ye Asimu n'a ka cɛdenw ye, ne bɛ foli se a ma a fa la, n bɛ foli se a ma a ba la, n bɛ foli se a ma a ka hɔrɔnya la, ani a bɛ jamana in fɛ, a bɛ jamana denw fɛ. Ne b'o foli kɛ a la, a n'a ka jɛkulu bɛɛ, ka tila ka maliden bɛɛ fo ale tɔgɔ la, ka d'a kan ale y'an ka danbe segin an ma, a y'an ka hɔrɔnya segin an ma, wa a y'an ka maninfinya dilansira jira anw na. Tuma na anw b'ale de dɛmɛ. Dɛmɛ jumɛn na? E jɔyɔrɔ e k'o ta, i kana jɔn la dɛ, i k'a minɛ, mɔgɔw kana jigin i la. E jɔyɔrɔ e ka jɔ ye, i k'a minɛ, mɔgɔ kana jigin i la. Ne ne fana ye n jɔyɔrɔ minɛ, jamana bɛ dilan tan. Olu de bɛ ɲɛfɛ, anw de b'olu kɔfɛ. Jamana in bɛ dilan sira min kan, o de ye an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ, ka ɲɔgɔn lamɛn, ka tiɲɛ minɛ, ka baara kɛ. Ne badenw, o de b'a to n bɛ foli se u ma. U ye jɔyɔrɔ min ta an ka jamana kɔnɔ, Ala ka u fanga se. Anw ni olu, jamana ye Ala k'a suma, Ala ka bɛn don a kɔnɔ. N'i y'a mɛn ne ka du ka di, n bɛ se n yɛrɛ kɔrɔ, i k'a dɔn k'a fɔ jamana de ka di. N'i y'a mɛn ne bɛ se n yɛrɛ kɔrɔ n ka dugu la, jamana de sumana. O tuma na an ka jamana kɔrɔn fɛ, tilebin fɛ, ba fɛ, kɛɲɛka fɛ, Ala k'a suma, Ala ka bɛn don a kɔnɔ. An ka sɔrɔdasiw, Ala ka fanga d'u ma, Ala ka jɔyɔrɔ d'u ma, u ka ɲɔgɔn lamɛn, ka ɲɔgɔn minɛ, ka fanga kɛ kelen ye. Ala ka an dɛmɛ n'o ye. Alihamdulila, i ye yɔrɔ min jira, n'o de ye maaya yɛrɛ ye. Aa, i kumana kumaba kan dɛ. N'i ko maaya, Ala de ye maaya kɛ fɛnba ye, ka fɛn bɛɛ di maaya ma, o de ye furu ye. Anw b'a dɔn furu ye min ye an ka maakɔrɔw la. Ne den, kabini ne fitinin, ne fa bɛ n bolo minɛ, an bɛ taa maaya dilanyɔrɔ, n'o ye furu ye. Ɔ, furu yɛrɛ ye mun de ye? Furu de ye ka maaya fara ɲɔgɔn kan. A bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo di? Hɔrɔnya na, ani laadiriya la, ani danbe la. Maaya bɛ fara ɲɔgɔn kan ni furu de ye. Furu fana ye mun ye? Baba, ne ye e ye, e ye ne ye, e bɛ ne dɔn, ne bɛ e dɔn. Ne b'a fɛ ka furu ɲini min bɛ fara ne kan, an ka maaya dilan. O tuma na denw bɛ ne bolo, musow b'u la, cɛw b'u la, nka ni bi tɛ, furu bɛ ɲini a ɲini yɔrɔ de la. Ni bi tɛ, furu bɛ kɛ a kɛ yɔrɔ de la. E ni mɔgɔ min ye kelen ye, e ni mɔgɔ min bɛ bɛn, e ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn dɔn, o tuma na aw de bɛ denw di ɲɔgɔn ma. Ɔ, o bɛ kɛ cogo di sisan? Ne yɛrɛ yɛrɛ min bɛ furu ɲini e fɛ, o waatiw la, an ka kabilaw la, bɛɛ n'i ka danbe don. N'i ye jamu o jamu fɔ Mali kɔnɔ, kodɔnnaw bɛ sin k'a dɔn nin ye karisa ka jamu ye, wa u bɛ sin k'a dɔn fana ninnu ka adamadenya taabolo ye nin ye. O tuma na anw fɛ, dilanyɔrɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la, i b'a sɔrɔ ɲamakalaw de bɛ yen, olu n'u ka place. Ɲamakalaya yɛrɛ kɔrɔ de ye ko ka ɲɛmɔgɔw fara ɲɔgɔn kan, ka ɲɛmɔgɔw kala, ka hɔrɔnya kala, ka laadiriya kala, ka danbe kala. Fɛn o fɛn n'a bɛna tiɲɛ, k'a fara ɲɔgɔn kan pour que a bɛ dilan. Ɲamakalaya ye nin ye ni Ala ka diɲɛ ye. Ka bɔ Manti, mara bɛ yen, ka taa Segu, mara bɛ yen, ka na Bamakɔ bɛ, mara bɛ an bolo yan. Nin bɛɛ ye Mali ye. O tuma jeliba de bɛ wuli taa Mahamadu fɛ ko ne ko n ye fɛn ye a fɛ a ka so, an ɲɛbɔ fɛn don, an b'a fɛ ka a ɲini a fɛ an ka hɔrɔnya ni danbe la pour k'a fara an kan, k'an ka so jɔ. Woro 10, a t'i komi ni furu bɛ kɛ ko a bɛɛ ye woro ye. Anw fɛ Mali kɔnɔ, woro ye fɛnba ye dɛ. O woro 10, i bɛ fura de k'a la, a bɛ taa Mahamadu fɛ. Ayiwa, n nana i fɛ, i bɛ foli kɛ. N'i ye foli kɛ, ni sɔgɔma don, n'i ko a ni sɔgɔma, o kɔrɔ de ye anw sira an sago la, an nana aw fana fɛ ka na kuma aw fɛ a sago la. E ni sɔgɔma, an ba ni sɔgɔma, o ye cɛw ye. O kɔrɔ de ye an ba, ne bɛ n ba barika la, n bɛ an ka faso kɔnɔ. Ɔ yalima bisimila, a kɛra di? I bisimila. O yɔrɔ in na sisan, sigiyɔrɔ bɛ d'i ma. Ni sigiyɔrɔ dir'i ma so kɔnɔ, nin kuma ninnu ka ca. Ni sigiyɔrɔ dir'i ma, i bɛ sigi. N'i sigira, ji bɛ na d'i ma. N'i ye ji min, u bɛ sɔrɔ ka foli kɛ. I ka kɛnɛ, i b'a fɔ hɛra. O kɔrɔ ye ko n bɔra hɛra la, n sera e fana ma hɛra la. I somɔgɔw ka kɛnɛ, o kɔrɔ ye de ko e bɛ so min kɔnɔ, a mɔgɔw ka kɛnɛ. N b'a fɔ an ba, o bɛna segin ɲɔgɔn ma. N b'a fɔ dɔ di, dɔw b'a fɔ bisimila. Ɔ, bisimila bɛ se ka kɛ arabukan ye. An b'a fɔ dɔ di, i dannatigɛ. N b'a fɔ n nana i fɛ majigi kɔnɔ. Babaden ye n ci ka na e fɛ. A ka jeliba de ye ne ye ko ka na i fɛ, ka na foli k'i la, ka fila ka kuma ɲini i fɛ min bɛ yen nɔ, n'o ye hɔrɔnya ni laadiriya kuma ye ani fara ɲɔgɔn kan kuma. Maaya bɛ sɔrɔ sira min kan, ne nana ni o sira de ye ka na e fɛ. A k'o ye jumɛn ye? A ko n ka n'a f'i ye, an ye karisa ye e ka so. O tuma o y'a sɔrɔ aw bɛ den dɔn, denmuso min kan ka ɲini, i b'a tɔgɔ fɔ. An nana ka na e fɛ, an ye karisa y'i ka so, anw y'an ɲɛbɔ fɛn ye e ka so, n'o ye karisa ye. A ko n ka na i fɛ, n'a sɔrɔla mɔgɔ tɛ ka anw kɔn a la, k'a dankɛnɛmaya, k'a fiyeya anw ye, k'a di anw ma furu la, an ka jɛ k'an ka so jɔ. Maaya bɛ daminɛ yan de. A b'a fɔ o diyara n ye, an y'a mɛn, nka i bisimila. O tuma na o kɔnɔna na sisan, a baden minnu bɛ yen n'u kan ka kuma, a b'a sɔrɔ olu bɛ ɲɔgɔn kalama nin ko ninnu na. U bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ karisa, karisa den karisa, a nana an fɛ ko a bɛna kumaɲɔgɔnya ɲini an fɛ, an ka jɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ furu la. Ni sisan an b'a fɔ Ala ka farida ni Ala kira ka sunna. O tuma na u b'a fɔ an y'a mɛn. Mamadu, u bɛ woro in minɛ o yɔrɔ la. Bamananw ko ten ko senya kelen tɛ togo cɔ. Tofabugu dɔ bɛ yen, ni i bɛ na bin tigɛ ka na cɔ, e ka doni kelen t'a ɲɛ. I bɛ taa dɔ tigɛ, n'i nana i b'o bila, i bɛ taa dɔ tigɛ, n'i nana i b'o bila, fo i ka fanga sɔrɔ so bɛ se ka dilan cogo min. U b'a fɔ an y'i ka kuma mɛn, an ma muso d'i ma dɛ. I bɛ segin so, i bɛ taa fɔ i cibaa ye: aa, n kɔni taara, u ko n ka na, k'u ye woro minɛ, ko nka u ma maa di dɛ. Maaya daminɛ de ye nin ye anw fɛ Bɛlɛdugu, maaya daminɛ de ye nin ye anw fɛ Segu, maaya daminɛ de ye nin ye anw fɛ Sikaso, n'o ye Sɛnɛfɔw ye ani Miyankala. Maaya daminɛ de ye nin ye anw fɛ Mantin, Sikaso Sinbo, Lawale Sinbo, Kabaru Jamana Sinbo, Mafan Konatɛ. Mara de tun bɛ yen fɔlɔ. Bon, maaya bɛ daminɛ nin sira in kan. A bɛ kɛ cogo di sisan? E min bɛ ni e nana, o tuma na ninnu bɛna ɲɔgɔn faamuya sa. Karisa bɔra anw den nɔfɛ, karisa jamu ye di, u b'o dɔn. Karisa yɛrɛ tɛ sɔn nin ma, a bɛ sɔn nin ma, u b'o dɔn. O tuma na sisan olu bɛna mun fɔ sisan? Ayiwa, e min bɛ yen, ne ye dutigi ye, i dɔgɔnin min bɛ yen, i bɛ kuma sɛmɛ o la. I tɛ girin ka kuma dɛ, k'a fɔ n bɛ se kuma na, n b'a fɔ, o tɛ dɛ. K'a fɔ ne ye se k'a ɲɛnabɔ n'i ma bila a la, o tɛ dɛ. Cɛkɔrɔba de bɛ kuma segin aw ma. Aw b'a fɔ baba, ni e ko min, n'o ka ɲi, anw bɛɛ ko ten. Ma sisan u b'a fɔ ayiwa, karisa kɔni ye hɔrɔn ye. I m'a ye sisan, hɔrɔnya ye mun ye? Hɔrɔnya de kɔrɔ ko a bɛna ko min fɔ, a jɛra a ma, bɛn kɛra a la, a b'a fɔ dɛ ko hɔrɔnya. O kuma min bɛ fɔ dɛ ko hɔrɔnya, o tuma hɔrɔnya yɛrɛ ye jumɛn ye? Furu den, o de bɛ furu kuma fɔ. Furu den ye mun ye? Ne ye den ɲini e fɛ, i y'a di yan, a ma kɛ ne ta ye wa? Ni fɛn min bɔra o la, o de ye ne ta ye. A bɛ fɔ o ma ko halalaya, a bɛ fɔ o ma ko yɛrɛwoloya, a bɛ fɔ o ma ko danbe, a bɛ fɔ o ma ko yɛrɛdɔn, a bɛ fɔ o ma ko karisa. O tuma na o min kɛra sa, e min bɛ yen, n'e taara furu sira in kan, i b'i tila, cɛkɔrɔba b'i ci ka taa jeliba. Siɲɛ kelen tɛ togo cɔ. An b'a fɛ i ka segin fondow kan. I taara ci min na, i ka taa u ɲininka ko hali bi anw kɔni b'u fɛ, an ka maaya bɛ dilan ni sira min ye, anw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni sira min ye, anw bɛ ɲɔgɔn bilasira ni sira min ye, n'o ye furu ye, an mago bɛ o de la. A bɛ na se u ma, u bɛ foli k'a la, a bɛ foli k'u la, u bɛ foli k'a la, u bɛ ɲɔgɔn laminɛ, u bɛ bisimila. Ayiwa, ne kɔni nana aw fɛ o don na, ne bɔra yan, baba ye n ci ka na ko ka n'a fɔ aw ye hali bi an kɔni bɛ den fɛ, Ala ka farida ni Ala kira ka sunna na. Ɔ, n'a sɔrɔla jaabi min bɛ yan, an k'o dɔn. Woro tan ma taa wa? O y'a sɔrɔ u ye den ɲininka. I t'i jɔ a ko yan dɛ. Olu b'a ɲininka cogo di? Den bɛ se ka kuma mɔgɔ min fɛ a baw la. Ni bi tɛ, den ti kɛ kuma min ka di n ye n b'a fɔ. Ni bi tɛ fana, maaninfin ti kɛ n ye se ka min kɛ ten, n b'a kɛ. Ba dɔ de bɛ bila a bɛ se ka kuma min fɛ, ba dɔ de bɛ bila min bɛ yen n'o b'a ka hadamadenya ɲani fɛ k'a ɲininka, karisalakaw u nana se an faw ma k'u b'a fɛ k'i ɲini furu la ka taa fara u kan u ka so ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka so jɔ. Ɔ yalima e ko cogo di? Ko an k'i ɲininka, an t'i i jɔyakoya wa an t'i nɛgɛn, i yɛrɛ ka hakilina la a bɛ kɛ cogo di? Dɔw tɛ sɔn ka kuma nin yɔrɔ la. Ni bi don kabi ko n ko u b'a fɔ ne b'a dɔn, ne bɛ cɛ dɔn. E y'o min kɛ k'i masa kunbɛn, i ye fili kɛ, o bɛ na ni fɛn dɔ ye, o man kan. Hali b'i masa de lamɛn. Bon, ba in bɛna kuma fɛ, a dɔw bɛ yen t'a jaabi, dɔw bɛ yen u b'a fɔ aa n b'a ma, ne ni e bɛɛ bɛ baba ka mara kɔnɔ. Ɔ ni aw ye ne bila sira min kan, ne kɔni b'o fɛ, a bɛ dan yan. Ba in fana bɛ segin ka na, a bɛ na ka n'a fɔ a cibaa ye, n'o ye a cɛw ye. Ɔ an kɔni n'an den kumana, anw bɛɛ bɛ mara de kɔnɔ. Ɔ ni a kɛra cogo min, an kɔni bɛ Ala kɔ, an b'aw kɔ. E nin faamu wa? Aw bɛ ka nin kuma in faamuya? O tuma na sisan, ni o kɛra, i b'a ye ten, u bɛ na ɲɔgɔn faamuya o la. U b'a fɔ an y'a faamuya, den ni a ba olu bɛ taa. A fa minnu bɛ yen n'olu de ye furu tigi ye, a fa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ de ta ye mara ye, olu de bɛna sigi sisan. Balimaw bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ baasi tɛ, a ko filɛ nin ye, u bɔra den nɔfɛ, an b'a kɛ cogo di? U b'a fɔ an y'a mɛn. O tuma na, anw fɛ Bɛlɛdugu, u b'a fɔ taa fɔ i cibaw ye ko n'an y'u ye sira min kan, k'an b'u dɛmɛ. Bamanankan tɛ waraka ten dɛ, a bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a di, bonya de b'o kɔnɔ, wa a bɛ waleya cogo min na, Ala bɛ sɔn a bɛ kɛ ten. An ka danbe b'o fɔ an ye. Tiɲɛ don. Ok, o faamuyara. Halisa an bɛ foli lase an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma, cɛ fara muso kan, denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba kan. An fa ni o ye Basama Kumare ye, ale bɔra sisan ka kuma kɛ furu yɛrɛ kan. Furu bɛ daminɛ cogo di? A bɛ sigi cogo di? Furu kɔnɔna na, bɛn bɛ sɔrɔ cogo di? N b'a dɔn k'a fɔ a ye kuma minnu fɔ sisan nɔ, an filɛlikɛ jama, aw ye faamuyali caman sɔrɔ nin na. Mais sani an ka taa yɔrɔ jan, n balimakɛ bɛ yan nɔ, n bɛna kuma di ale ma. Ale fana bɛna ɲininkali kɛ an fa la. An ka jɛ an k'o tɔ lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ok, an bɛ an fa fo a ka walawalali la sisan furu yɛrɛ kan. Faamuyali caman sɔrɔla ka da kan a y'a jira an na k'a fɔ furu bɛ na cogoya min na, a nana ni o nacogo ye. An yɛrɛ y'a ye k'a fɔ o de y'a kɛcogo ye. Maintenant, ne bɛ fɛ ka ɲininkali min kɛ an fa la, bisimila. Ne bɛ fɛ k'a dɔn furu bɛ kɛ cogo di, parce que kɛcogo de b'a la. I bɔra ka furu walawala, an ye furu faamu, mais a bɛ kɛ cogo di? Alihamdulilahi rabbil alamin, an bɛ tanu segin Ala ma. Ala sɔnna. Hali bi an ka jamana, Ala k'a suma. Amina rabi. A bɛ baara o baara la, a kana ɲinɛ jamana in kɔ dɛ. Inchallah. Yan y'anw faso de ye, anw ka diɲɛ de ye yan ye. N'a ma ɲa, anw ma ɲa. N'a ɲana, anw bɛ ɲa. An ka ɲɔgɔn minɛ. Mali ye danbe jamana de ye, hɔrɔnya jamana don, bɛn jamana don, kelenya jamana don. Diɲɛ bɛɛ, n'i nana Mali kɔnɔ, i bonyanen don. Ka t'o kɛ nin cogo in na, a ye ma an ka segin kɔ, an ka ɲɔgɔn minɛ, an bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ o la. I ye min fɔ furu kɛcogo la, ɛɛ furu ye fɛnba ye, a tɛ se ka fɔ ka ban. Furu den de bɛ furu kuma fɔ. Tiɲɛ don. Wa maninfinya yɛrɛ bonya ye furu de ye, maninfinya sinsin ye furu de ye, wa maninfinya bɔ ɲɔgɔn ye furu de ye, wa maninfinya yɛrɛ ɲuman ye furu de ye. O furu bɛ sɔrɔ cogo di? I n'a fɔ n y'a fɔ, a bilamina yɛrɛ ye min ye, o de ye furu ye. Ɲɛnamaya bɛɛ, nin ye ne fa ye, nin ye ne ba ye, nin ye ne mɔkɛ ye, nin ye n tulomasama ye, nin ye n fufafu ye, nin ye n bɛnbakɛ ye, o de ye maninfin nasira ye. I ka ɲɛnamaya ka bɔ an fa Adama la ani an ba wa, an ye furu sɔrɔ olu minnu na. Furu bɛ kɛ cogo min na, o de filɛ. E denmusow bɛ yen, i b'u mara ka ɲɛ. E yɛrɛ ka ɲi cogo min, i b'i denw dilan o cogo la ten. O denmuso minnu b'e bolo ani dencɛ minnu b'e bolo furu kɔnɔ, i n'a fɔ a bɛ dilan sira min kan, o de ye cɛmanw de ye an ka bolobɔ ye. Anw y'u tɔpɔtɔ, n'anw fana bɛna dɛsɛ, olu de bɛ an dɛmɛ. Musoman minnu bɛ yen, o tuma na olu de bɛ taa dɔ ka du jɔ. Furu de ye nin ye, ka falen falen kɛ ɲɔgɔn na. Hali n'i denmuso ka ca. E yɛrɛ t'u ta, i dencɛw t'u ta, u bɛ di i balima dɔ de ma, u bɛ di i ɲɔgɔnna dɔ de ma. Furu bɛ daminɛ yan. Ɔ, i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min, n'i taara furu ɲini mɔgɔ fɛ, n'u ye sira d'i ma, an tun b'a kɛ ni bonya min ye, an min ye an ka maakɔrɔw la, i bɛ taa ni woro 10 de ye. O woro 10 in fɛnba don dɛ. Miliyari b'e bolo, anw mago t'o la ni bi tɛ. Foyi t'e bolo, anw mago t'o la ni bi tɛ. An mago bɛ mun na? I ka hɔrɔnya. An mago bɛ mun na? E ka yɛrɛ dɔn. An mago bɛ mun na? E kɛwale nafa de bɛ anw kan. O ye mun ye? Hɔrɔnya yɛrɛ kɔrɔ ye de ko e bɔra yɔrɔ min na, a fɔ yɔrɔ de ɲana, a kɛra tiɲɛ kan, a kɛra bonya kɔnɔ. Donc o fɔ yɔrɔ min bɛ yen, ni e nana o sira fɛ, o fɔ yɔrɔ in de bɛ a to e bɛ waso, o fɔ yɔrɔ in de b'a to e bɛ wasa, o fɔ yɔrɔ in de b'a to e b'i disi gosi n'i yɛrɛ ko walahi ne de ye ne ye. O de ye hɔrɔnya ye. Ɔ, hali bi o bɛ kɛ cogo di? Ne ba, ne ka ɲɛnamaya ye min ye, a b'a dɔn. Ne fana b'a dɔn ne ba ye min ye, n b'a dɔn fa ye min ye. Hɔrɔnya bɛ na yan de. N bɛ min f'i ye, i tɛ bamananw kan mɛn ko maa tɛ wulu fa dɔn wa? Tiɲɛ don. O kɔrɔ ye min ye, i b'o dɔn wa? Ala y'an da k'an bonya, an ka ɲɔgɔn lamɛn, an ka ɲɔgɔn bilasira, an ka ko to ɲɔgɔn dala ɲani kɔnɔ. Mais olu bɛ ɲɔgɔn bolo, dafɛnw don koyi. Mais Ala ye hakili min d'anw ma, a ma d'olu ma. Wulumuso ye nin ye, denw b'a bolo, o bɛ dɔn. Nka a denw cɛ ye nin ye, denw fa ye nin ye. Aa, anw Ala y'an kisi ka bɔ o ma. O tuma na sisan, anw bɛ furu ɲini sira min kan, furu yɛrɛ ye mun ye? A bɛ na cogo di? Denmisɛn, aw hakili a kan t'o ma wa? Taa ni woro 10 ye. Mɔgɔ min bɛ yen n'i b'a yɛrɛ fɛ a ka waleya ɲuman kama, mɔgɔ min bɛ yen n'i b'a yɛrɛ fɛ a ka jogoya ɲuman kama. Jogo ye mun ye? Maaninfin bɛ baara min kɛ, i ka waleya minnu bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ ni mɔgɔw bɛ nafa sɔrɔ o la, o ɲumanw de ye jogo ye, kɛwale. Ɔ, o b'a sɔrɔ e bɛ fa in fɛ, i y'a ye den in ladamu cogo olu bolo, n'o ye denmuso ye, i y'a ye den fana a bɛ ba min bolo, ba in ka ɲi, a ye fa in bonya, ba in ka ɲi, a muɲuna, a sabalila. Ɔ, i bɛ wuli o den de nɔfɛ ka taa ɲini a fa fɛ. I bɛ taa ni woro 10 ye. Ni bi tɛ, n'i taara ni woro 10 ye, i b'a ɲini a faw la. N'i y'a ɲini a faw la, ni faw diɲɛna kuma lasurunya na ka woro 10 in minɛ i bolo, o don e taara ni wari ye wa? E ma taa ni sanu ye. Hali ni wari b'e bolo, olu mago t'o la. Hali ni sanu b'e bolo, olu mago t'o la. I taara ni hɔrɔnya min ye dɛ, u b'i ɲininka o de la. Karisa, e ye jɔn ye? Ne ye karisa ye. N b'aw dɔn, aw fana bɛ ne dɔn. Den in bɛna ɲini jɔn ye? A bɛ ɲini karisa ye. O tuma, o woro 10 min bɛ yen sisan, n'e taara n'o ye ka den ɲini o fɛ, i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min, an nana ka na aw fɛ ka na aw ka maaninfinya si dɔ ɲini ka fara anw fana kan, anw fana bɛ si ɲuman sɔrɔ aw la cogo min. Muso ye si de ye, an baw ka hakɛ to, sabu fɛn bɛ b'o la, mais a bɛ sɛmɛ fa la. O tɛ wa? O furu min bɛ, ne taara ni woro 10 ye, n'u ye a minɛ, i bɛ segin mana kɔfɛ, e bɛ t'u fɛ. A y'a sɔrɔ olu fana ye woro 10 in minɛ. Ni feere don, u t'a feere latigɛ o yɔrɔ bɛɛ. Ayi, a tɛ kɛ ten. O i nana ni hɔrɔnya min ye, o b'o de lajɛ. Nin bɔra anw den nɔfɛ, mɔgɔ jumɛn don? Maa ɲɛnama don wa? Laadiri don wa? Laadiriya kɔrɔ ye di? A bɛ maloya wa? Maloya fana kɔrɔ ye di? Ni ne ye nin kɛ, n'a dɔnna, a bɛna kɛ ne ma kunmasuli ye. Kunmasuli kɔrɔ de, nin kɛra, a ma diya n ye. O tuma na, n'o bɛɛ dɔnna, n'i taara ɲininkali kɛ, jeliba taara sisan, i b'a ye u bɛn'a fɔ karisa, t'a fɔ i cibaw ye ko an y'u ka kuma mɛn, ko nka na anw y'u ye min na, an b'u dɛmɛ. I bɛ segin ni nin kuma ye. O ye kuma min ye, i b'o dɔn. O tuma na, i bɛ sɔrɔ ka na woro 10 kɔfɛ, woro 3 de bɛ na ɲini ye. O woro 3 in ye woro 60, dɔrɔmɛ 60. A bɛ daminɛ o de kan. Wariko tɛ. N'i ye wariba d'a kan ka taa, ni bi tɛ, anw fɛ, an b'a fɔ e nana waso an na, anw tɛ nin fɛ. Fɔlɔ fɔlɔ, furu gɛlɛya kama, a bonya kama, i bɛ taa ni woro 10 ani dɔrɔmɛ 10. Tɔ in kun, u b'a fɔ o ma ko tugɔsi woro. I n'a fɔ sisan, i taara tu kɔnɔ, e t'a kɔnɔ fɛn si dɔn, i gabakuru dɔ fili a kɔnɔ, fɛn min bɔra a la, e y'o ye kɛ, e mago tɛ gabakuru la bilen. O tuma na, i bɛ na ni woro 10 ani dɔrɔmɛ 10 ye. Tugɔsi woro in kɔfɛ, i taara ɲininkali kɛ ni woro min ye, a bɛ f'o ma ɲininkali woro. N'u ye sira d'i ma, i bɛ na ni woro 10 ani dɔrɔmɛ 10. O kɔfɛ, i bɛ segin ka taa, i bɛ na ni woro 20 ani dɔrɔmɛ 20. O kɔfɛ, i bɛ segin tun, i bɛ na ni woro 30 ani dɔrɔmɛ 30. Mais a bɛɛ tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔnin kelen ka taa wa? Ko feere tɛ. Ni e b'anw fɛ, n'an ye min f'i ye, i b'o kɛ. Maaya fana t'i sɔrɔ o cogo la. Ɔ donc o yɔrɔ la, ni o woro saba in nana, senya saba tɛ wa? I taara ni woro 10 ye, i segira, i tilara, i taara ni woro 20 ye ani dɔrɔmɛ 20. I nana, i tilara, i taara ni woro 30 ani dɔrɔmɛ 30. O tuma sisan, u b'a fɔ an y'a mɛn, i bɛ taa. Tuma na mun b'o la sisan? E taalen kɔfɛ, i bɛ segin ka n'u fɛ, u b'a fɔ ko an y'a mɛn wa, an ye sira d'i ma wa, an jɛnna, an ye den d'i ma, i ka taa di cibaw ma. An ka laadafɛn ye nin ye. Laada bɛ na yan de. N'i ko ko an ka feeretigɛfɛn ye nin ye, a ma kɛ feere ye wa? U b'a fɔ ko laada. U b'a fɔ laada, tiɲɛ don. O tuma sisan, o laada in bɛna boli mun kan? Bi ta de cɛyara. N tɛ fɔlɔ, olu wariw kun man ca. Bon, a nana ye hali bi n'a man ca, mɔgɔ dɔ bɛ yen, se b'o ye, o bɛ se ka taa furu kɛ ni wari dɔ ye. Se tɛ min ye, hɔrɔn don, a kan ka furu kɛ, nka fɛn t'a bolo. Bon, n'a dɔnna nin cogo in nɔ, ni e ma ɲɛnama sɔrɔ, a bɛna kɛ mɔgɔw fana dusukun bɛ kuru ɲɔgɔn kɔrɔ. O de la, an ka jamana ye danbe jamana ye, hɔrɔnya jamana don, ɲɔgɔn bonya jamana don wa, adamadenya bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan Mali de kɔnɔ. I ye dilali ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, a bonya ɲuman dɔ bɔra Mali kɔnɔ, walahi. Tuma na, o yɔrɔ in na sisan, jamana ɲɛmɔgɔw de nana ye an bɛ ka min kɛ an ka bulon kɔnɔ. Laada saba de bɛ anw fɛ yan bi, sariya saba. An ka bulon kɔnɔ sariya, n'o ye bɛnkan ye, dutigi bɛɛ ka wele ka fara ɲɔgɔn kan, o bɛnkan bɛ yen. N'a ma bɛn o la, a bɛ alimamiw wele, olu bɛ na, a bɛ kuma. N'a ma bɛn o la, jamana sariya b'a a baara kɛ a cogo la. O de bɛ bɛn ni san cɛ. Tuma na sisan, a yera k'a fɔ ninnu ye u ta furu nin na, nka o wari cɛyara. Anw fana ka mɔgɔw, olu fana nana, an buranw ye nin di, a wariw u ma kɛ kelen ye. I b'a ye, hakilitigi dɔw bɛ, u b'a fɔ aa, ninnu ka nin wari dɔgɔ. Kuma misɛnnin tɛna furu kɔnɔ wa? O bɔ a la dɛ. Dugu min bɛ yen nɔ, n'aw bɛ furu kɛ ɲɔgɔn bolo, aw bɛɛ de bɛ bɛn sisan. N'a bɛnna kelen kan, a tɛ b'o la dɛ. Muso tɛ se k'a b'o la, cɛ tɛ se k'a b'o la. Furu o furu bɛ kɛ dugu kɔnɔ, a bɛɛ bɛnna wari min kan dɛ, a bɛ kɛ ten muso bɛɛ la. O tuma na, u b'a fɔ nin yɔrɔ in na ko furu nafolo. Ɔ, o furu nafolo in fana bɛ sɔrɔ cogo di? U b'a fɔ, anw bamananw b'a fɔ ko minɛnkolon sɔngɔ. Minɛnkolon ye mun ye? Minɛn de ye muso ka masiriw ye. A ka finiw b'o la, a ka masiri tulonafɛnw bɛɛ b'o la, sabaraw b'o la, a n'a ka tobili minɛnw. Bon, o minɛn minnu bɛ yen, buranw, aw ka nin hakɛ sara anw ye, anw fana b'o dafa ka den labɛn k'a di ka taa di aw ma. A bɛ fɔ o de ma ko minɛnkolon sɔngɔ. Ɔ, mais furu nafolo yɛrɛ yɛrɛ min bɛ yen, n'o tɛ kelen ye. O furu nafolo in, Mali wari la, fɔlɔ fɔlɔ fɔlɔ, jamana nana ye k'a fɔ an ka jamana bɛ bɛn min kɔnɔ, bɛɛ lajɛlen ye kelen ye. O tuma na, u ye jamana cɛkɔrɔbaw wele ka fara ɲɔgɔn kan k'a jira k'a fɔ an mago bɛ min na, bɛɛ ka kɛ kelen ye, mɔgɔ kana mɔgɔ tɔɲɔ, an ka fara ɲɔgɔn kan pour que anw bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na. U nana ka na furu nafolo, a kɛra 2000 ye. Furunafolo. O 2000 in, Mali wari la, 4000 de kun don Modibo tile la. U ye bɛɛ wele, kɔrɔn fɛ, tilebin fɛ, ba fɛ, kɛɲɛka fɛ, Mali kɔnɔ maliden bɛɛ bɛɛ tɔgɔ la, ka sigi ka kuma mana ka furunafolo kɛ 4000 ye, mɔgɔ kana tɛmɛ o kan dɛ. O kun ye mun ye? Jamanaden bɛɛ ka kɛ kelen ye. O kun ye mun ye? Anw fantanw bɛ se ka lafiya cogo min. Donc o furunafolo min bɛ yen, n'o ye 4000 ye, sefa nana, a kɛra 2000 ye. An tun b'o de la. Donc ni muso min donna furu la, ma ɲinɛ furu nacogo kɔ dɛ, komi nin yɔrɔnin ninnu, dɔw b'a ɲininkali kɛ. Ni muso nana don furu la, furu ye sako saba ye. Ni cɛ ma sa, muso ma sa, furu bɛ sa. O kɔrɔ ye furu bɛ bɔ. A bɔn, ni i bɔra furu kɔnɔ, fɔlɔ furu n'a bɛ bɔ, a bɛɛ bɛ bɛn a kan k'a bɔ, mankan t'a la. Nka sisan ta, u b'a kɛ ni fitinɛ ye. O tuma na, o man ɲi. N'a ye furu kelen kɛ k'a ka balimaya tɔ bɛɛ tiɲɛ, minnu bɛ kɔfɛ, n'u kan ka nafa sɔrɔ a la, furu kelen y'o tiɲɛ, a ye fili kɛ. Ni min bɛ tiɲɛ, a ye jɛ a k'o bɔ a la. Ɲata bɛ yen. Tuma na sisan n'i donna furu la, n'i bɔra furu in kɔnɔ, a kɛra saya ye, a kɛra furu ma ɲɛ ye, o de tun ye 1000 ye. Ni furu bɛna sa, ni furu sara sa, misali a den dira anw ma, anw n'u ma bɛn a la, anw y'a furu sa. I bɛ k'a faamu wa? Walima a bɔra furu in nɔ, saya de y'a bɔ a la. Tuma ni cɛ wɛrɛ bɛ n'a nɔfɛ k'a ɲini furu la, a bɔlen furu dɔ in na, o salen kɔfɛ, o bannen pewu, n'i y'a ɲini u fɛ, furunafolo min ye 4000 ye jamana tɔgɔ la, jamanaden bɛɛ tɔgɔ la, 2000 bɛ bɔ a la k'a delila ka furu kɛ ka ban. Tuma 2000 dɔ in bɛ k'a ka furunafolo ye. Ɔ mais an bɛna furu yɛrɛ ta cogo di? O furu min filɛ ye, n'a fɔra ko maaya yɛrɛ bila minɛn don, furu min filɛ ye, n'a fɔra ko maaya yɛrɛ a bɛ taa sira jumɛn fɛ, furu min filɛ ye ni maaya yɛrɛ bɔra o kɔnɔ, o furu sira de filɛ nin ye. Ni u y'an ka laadafɛnw fɔ an ye, anw y'o sara. Donc 4000 in de bɛ fɔ k'a bɔ Moro tile la, Ala ka yafa ma, ka na ka se fɔ CFA ma bi, a kɛra 2000 ye. Bon a bɔra o 2000 la, an ka ɲɛmɔgɔw sariya tɔgɔ la, an bɛɛ tɔgɔ la, u jɛra k'a voter k'a jira k'a fɔ furunafolo ka kɛ 3000 ye, mɔgɔ si kana tɛmɛ o kan. Mais an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ, an m'a bɛn min nɔ pour ka 3000 in dafa ka minɛn ɲini k'a di den ma, n'a ma kɛ mankan ye, sariya fana bɛ jɛn n'o ye. Tuma o kɔnɔna na, o de nana kɛ bi furunafolo ye 3000 ye. Ani minɛnkolonsɔngɔ tɛ kelen ye. An ka baw dɛmɛ u ka se ka ko dɔw kɛ, a n'o tɛ kelen ye, komi ɲɛnamaya bɛ yɛlɛma. Mana furu bɛ na sira min kan, o sira de filɛ nin ye. Woro fɔlɔ taara, filanan taara, sabanan taara, u ye laadafɛn fɔ an ye, n'o ye u mago bɛ min na ka di u ma, n'u bɛ sɔrɔ ka den d'a ma. Donc u bɛ n'o de fɔ an ye sisan. N'o fɔra an ye, n'i seginna ka n'o fɔ ciden ye, ciden nana ka na o fɔ a cibaa ye, n'o ye mɔgɔ min bɛ fɛ ka den ɲini k'a di a cɛ ma, n'o ye a yɛrɛ ka den ye, walima a sigiɲɔgɔn dɔ ka den, walima a jɛɲɔgɔn dɔ ka den. Tuma na sisan, laadafɛn min fɔra woro dilen kɔfɛ, e bɛ n'o fɔ ale ye, olu b'o ɲini ka sɔrɔ ka t'o di. O faamuyara. Mais ne fa, ne bɛ fɛ k'i ɲininka, fɔlɔfɔlɔ furu ni sisan furu tɛ kelen. I b'a sɔrɔ an ka sisan furu la, a ka di dɔw ye ka furu kɛ, mais i bɛ fɛ ka mɔgɔ min furu, n'i taara o somɔgɔw fɛ yen, dɔw b'a gɛlɛya. I b'a sɔrɔ dɔw ka furu nafolo la, u b'a fɔ n'i bɛ furu la, laadalafɛn, dɔw b'a fɔ i ka na ni misi ye, dɔw b'a fɔ i ka na ni saga ye. Mais ne bɛ fɛ k'a dɔn, o donna la nin wagati in na de wa, walima kabi fɔlɔ la o tun b'a kɔnɔ de? Ne den, i ni ce. Misiko in, o yɔrɔw b'a danna de. Maninkala, i ye dɔn, n y'a fɔ, bɛɛ n'i sigiyɔrɔ don, nka an bɛɛ ye kelen ye. Maninkala, i n'a fɔ mantin fa fɛ, olu caman de bɛ furuko in kɛ ni misi ye ani wasolon bolo. Olu fɛ, a wariw ka ca dɛ. A dɔw bɛ yen, ne yɛrɛ taara furu dɔ la Kaba, mantin Kaba, a furunafolo 70,000 ani misi kelen. Ne sigira a kɛnɛ kan Bamakɔ yan nɔ. Nka o 70,000 ni misi kelen, an ye 70,000 sara. Bon, dɔw fɛ, i bɛ misi sɔngɔ in fana di ani misi juru ye 1000. A bɛ kɛ mun kama? 70,000, n y'a fɔ cogo min, muso in tun ye furu dɔ kɛ, a bɔra o la. Bon, olu ka furu nafolo min dira u ma, ni furu in ma ɲɛ, o de bɛ segin u ma. Wa o fana yɔrɔ ye, n'i ma den sɔrɔ furu kɔnɔ, n'i bɔra, u ka nafolo bɛ segin u ma dɔw fɛ. Mais n'i ye den sɔrɔ dɔw fɛ, i ye den min sɔrɔ sa, n'i bɔra, o tuma na cɛ ye den min sɔrɔ, nafolo tɛ segin a ma bilen dɛ, dɔw fɛ. Mais dɔw ka hɔrɔnya b'u bila fana k'a segin ko anw ye, an ka hɔrɔnya, an tɛ walifɛn fɛ. I n'a fɔ ni furu kɛra, ni furu ma ɲɛ, furu nafolo min sarala, o bɛ tila tuguni, muso somɔgɔw bɛ tila tuguni ka segin k'o kɛ cɛlakaw ma, parce que den ma sɔrɔ furu kɔnɔ. Mais ni den sɔrɔla, a bɛ dabila. A bɛ ten de. Ni den sɔrɔla, nafolo tɛ taa bilen. Nka dɔw fana fɛ, u b'a segin. Den ɲini, muso ɲinina minnu fɛ sisan, n'u olu y'a di cɛ ma, ɔ ni furu ma ɲɛ, a tɛ taa faso la. An ka nafolo tɛ yen wa? O tuma na an ka nafolo bɛ segin an ma. Dɔw b'a fɔ a ye to a ka don furu wɛrɛ la. N'a donn'o la, o tuma na an b'a ka nafolo segin a ma. Donc ni mɔgɔ min bɛna a nɔfɛ sisan, u b'a fɔ den in delila ka furu kɛ, nafolo min b'a tɔnkɔrɔ, o ye nin ye. O tuma na an kɔni ka laɲini ye min ye, a bɛ nin fana sara ka fara o kan, o de bɛ 70,000 ye. I n'a fɔ a y'o yɔrɔ faamuya. O faamuyala. Hali bi an bɛ taga ni ɲininkali ye. Kajatu, an bɛ fɛ ka an fa ɲininka a ka nin walawalali nin kɔfɛ, an bɛ fɛ k'a dɔn, furu kɛlen kɔfɛ, muso jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye furu kɔnɔ? Alihamdulila, Allahu akibaru. Ne den, fɛn o fɛn ka bon diɲɛ kɔnɔ, muso ka bon n'a bɛɛ ye. I kɛra mɔgɔ o mɔgɔ ye, i kɛra dafɛ fɛn o fɛn ye, madama dɔ bɛ bɔ dɔ la ɲɛnamaya kɔnɔ, i bɔra min na, o de ka bon. Mais muso ka bonya, a bɛ cɛ de ka bonya kɔnɔ. Muso dun fana ye cɛ ka ɲɛnamaya sabati ka na diɲɛ na. Tuma mun de bɛ muso bonya ka tɛmɛ cɛ kan? A fɔlɔ ye mun ye? N y'a fɔ, furu ɲinina minnu fɛ, u ye muso di anw ma. An taara di an ka masakɛ ma min bɛ yen, n'o y'an bila ka furu ɲini. Ɔ, muso m'a faso bila ka na wa? Waati dɔ la, ni furu in yɛrɛ diyara, hali ni muso fasorɔmaw y'a wele k'a ka taa olu fɛ, ni cɛw ma jɛn n'a ye, a tɛ taa. K'a sɔrɔ yanni i ka ko dɔn i ka ɲɛnamaya la, i fa de ka bon i bolo, i ba de ka bon i bolo ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. Ɔ, mais mun de la muso bɛ bonya, a jɔyɔrɔ bɛ bonya? O de ye Ala yɛrɛ y'ale da, fɛn bɛ bɔ ale de la. Cɛ de bɛ fɛn bila yen, muso de b'o mara. Muso ka bonya bɛ taa yen. Ni muso tɛ, n'a ka d'a ye, e si tɛ sɔrɔ cɛ. Mais ale y'o min kɛ ka muɲu, ka sabali, tile kelen, kalo kelen, fo ka na se kalo waati caman, den bɛ na ɲɛnamaya kɔnɔ waati min, olu kɔnɔna na, muso ka bonya belebeleba bɛ yen, a ka fonisireya bɛ yen. N bɛ n cɛ fɛ bɛ yen, n tɛ n'a tɛ cɛ fɛ, e den, a sira wɛrɛw bɛ sɔrɔ, o bɛ tiɲɛ. Wa a tilala fana k'a yɛrɛ tanga fɛn bɛɛ ma, ka e de lamɛn, ka kɛ e de fɛ pour que i si ka sɔrɔ. N ko halalaya min, a bɛ na yan sisan de. Muso b'a dɔn a den fa ye maa min ye, a ka bonya de b'o kɛ, a ka yɛrɛ dɔn b'o kɛ. O tuma na, o bonya in kɔnɔ, a ka hakɛ ye jumɛn ye? A fɔlɔ fɔlɔ, ni den in dir'i ma, a fa n'a ba jɛn'a kɔ k'a di e min ma ka na i ka so, a ka jɛ ka furu kɛ ɲɔgɔn fɛ, i n'a fɔ a ka fara ɲɔgɔn kan min bɛ yen, n'a bɛ na ɲɔgɔn dɛmɛ ka so jɔ, ka don da kelen fɛ, ka bɔ da kelen fɛ, ka ɲɔgɔn lamɛn, ka tiɲɛ minɛ, ka baara kɛ, fo Ala bɛna aw yɛrɛ dɔ bɔ aw yɛrɛ la, n'o ye mɔgɔ ye, n'o ye den ye, ka tila ka kɛ aw dɔ ye. Ɔ, muso ka bonya bɛna ta yen de. N'a nana e fɛ, a mana di e ma wa, a bonya mana so kɔnɔ wa, tuma na n'a nana o rɔ, a bɛ cɛ de lamɛn. Cɛ fana ba bɛ yen, a b'o lamɛn. Cɛ fa bɛ yen, a b'o lamɛn. Cɛ kɔrɔw bɛ yen, a b'olu lamɛn. Cɛ dɔgɔw bɛ yen, a b'olu lamɛn. Mais a ka baara bɛna daminɛ nin yɔrɔ min na, f'ale k'i yɛrɛ dɔgɔya yan nɔ, k'a majigin yan, n'o tɛ a ka bonya bɛ tunun. O ye mun ye? Cɛ de b'a fɔ a ye: i nana ne yɔrɔ, Ala de y'a kɛ furu in latigɛra, i ka ne lamɛn dɛ. Cɛ ɲuman de bɛ nin fɔ muso ɲuman ye. Ni ne ba y'i bila baara min na, ni tiɲɛni kɔni tɛ, i k'a kɛ, i kana i ɲɛ kumu, i ka baara in kɛ, i kana dimi, i ka baara in kɛ, i k'a lamɛn a bɛ nisɔndiya cogo min. N'o kɛra, e nana diinɛ min ma, ne bɛ bonya sɔrɔ a la, e bɛ bonya sɔrɔ a la. Den min bɛ bɔ ne ni e cɛ, o den in de bɛ na kɛ fɛnba ye. Barika bɛ taa yan de. Baara kɛlen, den min sɔrɔla o kɔnɔ, o bɛ nafa min sɔrɔ, ko barika. Tuma na sa, cɛ ka, muso ka hakɛ bɛna daminɛ mun na? Cɛ bɛ kuma ɲuman fɔ a ye. Hakɛ fɔlɔfɔlɔ, i bɛ kuma ɲuman fɔ a ye. O ye mun ye? K'a ladi. O tuma na, ale fana bɛ na nisɔndiya kuma f'i ye. O waati dɔ la, i b'a sɔrɔ maloya yɛrɛ bɛ muso la ka kuma cɛ fɛ. Mais n'i ye kuma dɔw fɔ, i b'a sɔrɔ n'o ka d'a ye, a bɛ yɛlɛ, a tɛ se k'a jaabi. Tuma na, a ka hakɛ bɛ daminɛ yan. Ni e kumana a fɛ: karisa, anw ka du kɔnɔ yan, ne de b'an ka du dɔn, wa n b'a fɛ i ka n lamɛn. Ne fa, i k'a bonya, ne yɛrɛ b'i faw bonya. Ne ba, i k'a bonya, ne yɛrɛ b'i baw bonya. Wa n kɔrɔw, olu de ye i ka bonyataw ye. Ne dɔgɔninw, olu ni ye tulonkɛ ɲɔgɔn ye, ni mɔgɔninya ye, o ye sira wɛrɛ ye, hadamadenya bɛ na o kɔnɔ. Bon, o hakɛ min bɛ yen nɔ, ni a bɛ na o sira fɛ, o tɛ hakɛ fɔlɔfɔlɔ ye sa wa? Mana kuma kɔfɛ, a bɛ bila baara min na, i b'a dɛmɛ o la. A bɛ se min na, a ka o kɛ ka ɲɛ. A tɛ se min na, i k'a bila a k'o kɛ bonya kɔnɔ. I kana dimi, i kana kɔrɔtɔ, f'a yɛrɛ bɛna faamuya. Donc o ye hakɛ ye. Ka tila fana, a bɛna si e min ka so, o ka kɛ so ɲuman ye, a bɛ sutura. So ɲuman ye mun ye? ɲagami tɛ min na, namara t'a la, e yɛrɛ sera ka so jɔ komi a bɛ so ko kalama, an ka siyɔrɔ. O tuma na n'a nana bila o kɔnɔ, a ka kan ka si yɔrɔ minnu na, i b'olu labɛn ka ɲɛ i seko la, o ye hakɛ ye. O tɛmɛnen kɔfɛ fana, a ka hakɛ ye mun ye? I ka fini d'a ma min b'a sutura, kuma ɲuman kɔfɛ ani siyɔrɔ kɔfɛ, ka fini d'a ma min b'a sutura. O kɔfɛ fana, n'a banana, e ka janto a la, i k'a furakɛ. O kɔfɛ fana, ni kɔngɔ b'a la, e k'o dɔn, i ka se k'a lamɛn k'a waleya, a bɛ se ka dumuni sɔrɔ ka dun lafiya kɔnɔ cogo min. Nin y'o ka muso ka hakɛ ye. O tuma na cɛ fana bɛ hakɛ jumɛn de sɔrɔ muso fɛ? Cɛ ka hakɛ ye jumɛn ye? N'a sɔrɔla a ye muso ka hakɛ faamuya, a ka ca, mais n ye nin yɔrɔ de fɔ kuma surunya bolo. O tuma na cɛ fana ka hakɛ ye jumɛn ye? Muso, e nana cɛ in yɔrɔ, i fa bɛ yen, i ba bɛ yen, i kɔrɔw bɛ yen, i dɔgɔw bɛ yen, o bɛɛ lajɛlen de jɛnna ka na e di cɛ in ma. A fɔlɔ fɔlɔ ye mun ye? Cɛ in man'i bila baara o baara la, ni Ala kotali tɛ, i k'o lamɛn, i k'o kɛ bonya kɔnɔ. N'a k'i ma nin to yen, e kana foyi ɲɛɲini dɛ, o to yen, madama o tɛ ɲani sira ye. Ni ɲani don, i b'a nɛgɛ, a bɛ jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ. Hakɛ y'o ye. Ok, o faamuyara ne fa. Halisa an bɛ foli di an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma, cɛ fara muso kan, denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba kan, fɛn fɛn sɔgɔlen don nin wagati in na k'an lajɛ Sefula Media kan, ni o de ye maaya sigikan kɛnɛ, o jamukan ye. N b'a dɔn k'a fɔ nin kuma ninnu na, faamuyali caman sɔrɔla lajɛlibaga jamaw fɛ, i n'a fɔ an minnu yɛrɛ bɛ yan nɔ, an caman ye faamuyali kan sɔrɔ a la furu yɛrɛ kɔnɔna na. Mais ne fa, ne bɛ fɛ k'a dɔn halisa, an bɔra ka kuma muso ka hakɛ kan cɛ yɔrɔ, est ce que furu yɛrɛ fana na, cɛ fana hakɛ bɛ cɛ fan fɛ muso la? N bɛ fɛ i k'o fana fɔ. Alihamudulila. Denw, n b'a ɲini aw fɛ, an ka dugawu kɛ jamana ye. N'Ala sɔnna. An ti ɲinɛ. An ka dugawu kɛ. Asimu ka hɔrɔnya n'a ka laadiriya n'a ka danbe ni yɛrɛ dɔn, ani Ala ye a ci maliyɛnw ma, ani Ala y'ale bonya a fa la, ba la, n'a bɛ Mali fɛ, n'a bɛ maliden bɛɛ fɛ, Ala ka jamana in suma a n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ bolo. Anw yɛrɛw, Ala k'an kɛ a dɛmɛbaa ye ni Ala ka diɲɛ ye. Maa o maa bɛ yen n'a b'i dɛmɛ i ka hakɛ la, k'i dɛmɛ ka ɲani kɛ, o y'i ɲin ye, i fana kan k'o lamɛn, i kan ka min kɛ, i k'o kɛ. An ka finitigiw, Ala k'u se ko la, autorité bɛɛ. Ɔ, i ye min fɔ sisan, ni Ala ka diɲɛ ye, cɛ ye hakɛtigi ye, ka muso ye hinɛ de ye. N'i ka hakɛ bɛ mɔgɔ fɛ, i kan ka hinɛ mɔgɔ min na, a hakɛ bɛ ɲini ni bonya ye dɛ, a hakɛ bɛ ɲini ni nɛgɛnni ye, a hakɛ bɛ ɲini n'a hakili danyɔrɔ fo a bɛ ne yɛrɛ faamuya yɔrɔ min. O fɔlɔ ye mun ye? Muso, n'i nana cɛ fɛ, cɛ ka hakɛ min b'i kan, an ka hɔrɔnya kɔnɔ, silamɛya sira tɛ dɛ, mais o b'a kɔnɔ, parce que silamɛya nana hɔrɔnya kɔnɔ. Silamɛya mago bɛ ɲani fɛn o fɛn na, hɔrɔnya mago b'o la, n'a sɔrɔla a faamuna. Kumana u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan diinɛ sira kan. Donc cɛ ka hakɛ muso kan, n y'o de fɔ, ni muso in nana, a k'i lamɛn kuma na, min man t'a ye, e k'o lamɛn, i k'o to yen. Min ka d'a ye, e k'o lamɛn, i k'o kɛ, madama tiɲɛni tɛ. Mɔgɔ t'i furu cɛ dɛmɛ tiɲɛni na, nka n'a k'i k'a kɛ, i b'a nɛgɛ fo a ka bɔ a la. N'a ma kɛ ni diyagoya ye, e tɛ s'a la, n'a ko a kɛ, ni e m'a kɛ, i b'a ye ten, a bɛna k'a ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ ye. N'o kɛra, dɔ bɛ bɔ diya la. Nka n'i y'a nɛgɛ n'a hakili y'a ye k'a fɔ e ko ne ka nin kɛ, nka a man ɲi, o tuma na a yɛrɛ bɛ segin kɔfɛ. Hakɛ fɔlɔfɔlɔ, i ka cɛ lamɛn a ka kumakan bɛɛ la, fo n'a kɛra Ala kotali ye. O tɛmɛnen kɔfɛ, cɛ ka kuma kɔnɔna na, i yɛrɛkun min man di cɛ ye, i kan'o kɛ, o ye cɛ ka hakɛ y'i kan. O tɛmɛnen kɔfɛ, ni Ala nana ni na ye ko cɛ ka marafɛnw bɛ a ka du kɔnɔ, a tɛ fɛ mɔgɔ min ka don a ka so kɔnɔ, i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔ b'a n'o cɛ, i k'i janto du la. Hali n'o nana, kuma ɲuman b'a to mɔgɔninfin bɛ mɔgɔ ka ko dɔ ye k'a to yen, k'a sɔrɔ a tun b'a fɛ k'a kɛ diyagoya. Ka i janto cɛ ka hakɛ la, n'o y'i yɛrɛkun ye, kumakan minnu fɔra, i k'o lamɛn, ka tila k'i janto a ka du la, k'i janto a ka sokɔnɔfɛnw na, k'i janto a denw na, ka tila ka dumuni ɲini ka bila a ɲɛ, n'a nana a dusu bɛ suma cogo min. A mana n'a sɔrɔ e bɛ bonya kɔnɔ, a mana n'a sɔrɔ minnu kan ka kɛ, e y'olu kɛ. Hakɛ ma dafa wa o don hakɛ o de ye a mana n'a nisɔndiyalen bɛn'a sɔrɔ e bɛ ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan so kɔnɔ ladamu b'u la e yɛrɛ bɛ yen ladamu b'i la ji sigilen bɛ yen dumuni bɛ yen a bɛ taa ko a bɛn'a sigi n'i ye baro bila a la a fɔ hakɛ dɔ tɛna sɔrɔ ka di e yɛrɛ ma o ye o yɔrɔ ye fɔlɔ naamu o faamuyara halisa an bɛ foli di an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma an tɛ ɲinɛ an tɛ sɛgɛn fɛnɛ fɛn fɛn sigilen don nin wagati in na ka an ka jɛmukan mandi de lamɛn ni o de ye maaya sigikan kɛnɛ maaya sigikan kɛnɛ yɛrɛ ye jɛmukan ye minnu bɛ kuma an ka bunu hadamadenya kan n b'a dɔn k'a fɔ an fa ani an mɔkɛ ni o de ye Basama Kumare ale bɔra ka kuma fɔ furu la yɛrɛ n b'a dɔn k'a fɔ faamuyali caman bɛ olu sɔrɔ la mais sani an ka taa an balimakɛ bɛ yan n bɛna kuma di ale ma n'o y'a sɔrɔ ɲininkali wɛrɛ b'ale la k'a tɛnku. Ok Kajatu an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn k'an fa fo ani a ka walawalaliw la an b'a fɔ ko bi baro a sigikan jala kosɛbɛ hali bi an b'a kɔnɔ an fa bɛ ka an hakili dayɛlɛ a bɛ k'an bilasira kosɛbɛ ni o ye an ka bi thème sigilen don furu kan a ye walawalali caman kɛ furu yɛrɛ ye min ye fo ka na se furu nacogo ani a bɛ kɛ cogo di ani cɛw yɛrɛ ka hakɛ ni muso ka hakɛ furu kɔnɔna na a y'i da don olu kumaw la k'o ɲɛfɔ an ɲɛna n b'a dɔn nin waati na filɛlikɛlaw fana caman ye faamuyali kɛ caman ye u ka tɔmɔta sɔrɔ ko kɔnɔna na hali bi an b'a yɛrɛ fo maa min don a cɛsirilen don mɔgɔya la kosɛbɛ kosɛbɛ a ka adamadenya barika ka bon a ka bilasirali barika ka bon a bɛ wulikajɔ min na an ka sigida la ani an ka jamana kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ yarabi ma ala ka a mɛn a la ala ka a tali fanga di an n'a bɛɛ lajɛlen ma ala ka barika don ko la donc ne bɛ fɛ ka ɲininkali laban min bɛ ne bolo ou bien bon o ye ka a fɔ a ye dɔrɔn wala nin bɛɛ kɔfɛ komi an ka waati bɛ ka surunya dɔɔnin dɔɔnin nin bɛɛ kɔfɛ ale bɛ se ka ladilikan jumɛn de di an sisan denmisɛnninw ma mɔgɔya yɛrɛ kan ani an tun bɛ thème min kɔnɔ bi ni o ye furu ye a bɛ se ka ladilikan jumɛn de di an ma furu yɛrɛ kan walasa ko caman bɛ ka kɛ bi furu kɔnɔna na caman bɛ se ka bɔ o la cogoya min na wala furu bɛ ka sa ten wa furu yɛrɛ fana dɔw bɛ yen u sirili ka gɛlɛn condition caman kama mais n'Ala sɔnna don n'a nataw la furu ko ka ca bi walawalaliw bɛna na mais ale bɛ se ka ladilikan jumɛn de di an ma walasa an bɛ se ka an ɲɛsin furu ma cogoya min na. Alihamdulilahi rabil alamin n b'i fo k'i waleɲuman dɔn. N'Ala sɔnna. Nin baara ye Ala ka ɲɛtaa y'a la. Amina rabi. Ɛ dɔw bɛ k'a tiɲɛ aw bɛ ka maaya ɲini k'a dɔn an k'a dilan o ye den ɲumanya ye dɛ. N'Ala sɔnna. Dɔw yɛrɛ t'a si dɔn mais aw bɛ ka maaya ɲini an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka fanga sɔrɔ. O ye hakili ye dɛ wa aw bɛ nin baara min na ni ala sɔnna ɲɛtaa bɛ sɔrɔ a la n'i ko maaya i bɛ diɲɛ de ta wa n'i ko maaya i bɛ ɲuman bɛɛ ta n'i ko maaya i bɛ hakili de ta hakili yɛrɛ ye maaya ye ani marayɔrɔ hakili de ye adamaden ka yeli ye ɲɛ bɛ yeli kɛ dan b'a la nka dan tɛ hakili la ale bɛ taa fo yɔrɔ jan a bɛ yeli kɛ ka segin ka na hakili b'i komi n'a fɔ mɔgɔ bɛ fɛn dɔ miiri i ye min ye ka tɛmɛ yɔrɔ janw na ani minnu bɛ yen n'i bɛ fɛ k'olu ɲini k'o dɔn hakili bɛ ninnu de ye k'a sɔrɔ e yɛrɛ m'a ye o hakili de filɛ aw bolo ka maaya ɲɛɲini wa maaya yɛrɛ bila minɛn ye furu de ye wa maaninfinya ɲuman yɛrɛ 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 de ye furu ye wa maaninfinya yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan de ye furu ye wa maaninfinya yɛrɛ kanu de ye furu ye tulonkɛlaw de ye kanu tɔgɔ tiɲɛ n'o tɛ kanu de ye mɔgɔ ye i ma mɔgɔ min kanu i t'o fɛ n bɛ aw fo la n bɛna ladilikan min fɔ aw ye aw ni ne ani mɔgɔ minnu bɛ k'an lamɛn mɔgɔ kelen tɛ du jɔ mɔgɔ kelen tɛ dugu jɔ wa mɔgɔ kelen tɛ ɲɛnamaya dilan n y'o de fɔ bɛɛ n'i pilasi ka yafa ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn lamɛn ka ɲɔgɔn bonya ka ɲɔgɔn kanu ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn sutura nin de ye mɔgɔya ye ni ne b'e fɛ ni ne ye ko dɔ la min man ɲi ne bɛ kuma e fɛ ni ne b'e fɛ ni ne y'a ye bɛ min na n'o ka ɲi ne bɛ kuma e fɛ a bɛ ɲɛ cogo min an b'a kɛ a bɛ kɛ ten mais anw bi denw denmisɛnya tiɲɛni min kɛra i b'a dɔn wa denmisɛnya dama tɛ dɛ baba mɔgɔ mara yɔrɔ tiɲɛni de bɛ bɔ yen wa diɲɛ nata ani marabaliya o de ye tiɲɛni kɛta mɔgɔya kɔnɔ wa fɛn min fana y'o kɛ diɲɛ de bilara ɲɔgɔn na donc ni diɲɛ bilara ɲɔgɔn na anw bɛna fɛn dɔ ye télévision na An bɛna fɛn dɔ ye telefɔni kɔnɔ, an bɛna fɛn dɔ avion na ka wuli ka taa yɔrɔ dɔ la, an bɛna fɛn dɔ ye ka taa dugu dɔ la mɔbili la ka fɛn dɔw ye. N'anw nana n'o kanu yera anw na, i n'a fɔ a curiosité yera anw na, n'anw ko an b'o kɛ, n'a n'anw ka mara ma bɛn, a bɛ kɛ fili ye. Ninnu de bɛ ko ninnu kɔnɔ. Tuma na ne bɛ ladilikan min ta ka se Mali cɛ an'a muso, a denmisɛn ni maakɔrɔ, ka ladilikan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲini ka se maliyɛn bɛɛ ma, o de ye mɔgɔ k'i yɛrɛ dɔn. N'i y'i yɛrɛ dɔn, ni bamanan kun k'i ma fɔlɔ, karisa i yɛrɛ dɔn dɛ, o yɔrɔ bɛɛ, hali n'i bɛna fɛn o fɛn kɛ, i b'a bila. O y'a sɔrɔ mara de bɛ e b'a kalama de, yɛrɛ dɔn ye min ye. O y'a sɔrɔ e marala de, e b'a kalama yɛrɛ dɔn ye min ye. O y'a sɔrɔ i b'i fa dɔn, a bɛ min f'i ye. O y'a sɔrɔ i b'i ba dɔn, a b'i bila sira min kan. O y'a sɔrɔ i bɛ du min kɔnɔ, min man ɲi e b'o dɔn, min ka ɲi i b'o dɔn. Donc n'a fɔra sabali, i b'a sɔrɔ e bɛ ka fɛn dɔ kɛ, o tɛ, i b'i jɔ. Donc n'i y'i jɔ, a bɛ dilan sira min kan, i bɛ n'o de dɔn. A bɛ fɔ o de ma ko yɛrɛ dɔn. K'i yɛrɛ dɔn, i ni min ka kan k'o kɛ, k'i yɛrɛ dɔn, i ni min ka man kan k'o to yen. Mais anw bi denmisɛnw ye ɲɛnamaya kɛ min ye, n ye se ka min kɛ ani min ka di n ye, n'o kɛra a bɛ tiɲɛ dɛ. Tiɲɛ don, a bɛ tiɲɛ. Asimu t'an bɛɛ ka baara la. A b'a la. Mɔgɔw b'a fɔ ko Asimu, Asimu, bɛɛ bɛ k'a tɔgɔ fɔ. A ɲana de, wa Ala k'a ɲa. A n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ. Asimu kelen tɛ dɛ. Maa o maa bɛ k'a dɛmɛ jamana in kɔnɔ, ne mago b'a bɛɛ la ka foli k'a bɛɛ la. Walahi, wa an b'a dɛmɛ an seko bɛɛ la fo ka taa se an ka saya ma. Wa k'a fɔ fana, o Asimu, Ala de ye Asimu ci anw ma dɛ. N'o tɛ, mɔgɔw bɛ yen, u b'a ni fanga cɛ, mɔgɔw bɛ yen, u b'a ni se cɛ, mɔgɔw bɛ yen, olu b'a ni kodɔn cɛ. Mais mun de y'a to a bɛ ka ɲa ta? Ko Ala de y'a kɛ, a dilala ani den ɲumanya. An filɛ furu min kɔnɔ dɛ, maaya, maaya, Asimu bɔra minɛn min kɔnɔ, a minɛn ka ɲi, furu don. A n'a jɛɲɔgɔnw, n bi bɛɛ fo i tɔgɔ n'i jamu na, wa n bi dugawu kɛ bɛɛ ye, ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ. Denmisɛn, aw ka nin ka di ne ye dɛ. An k'an cɛ siri, aw bɛna ɲɛ sɔrɔ a la. Tuma na n bɛ ladilikan kɛrɛnkɛrɛnnen min fɔ anw denmisɛnw ye, cɛ ni muso, denmisɛn ni maakɔrɔ, a y'a lajɛ, min se t'i ye, i k'o to yen. A y'a lajɛ, min bɛna ni maloya ye, kan'o kɛ. A y'a lajɛ, an ka ɲɔgɔn lamɛn, an ka ɲɔgɔn bilasira. A ma fɔ ko bɛnbaliya so k'o ye tomo ye wa? O kɔrɔ ye min ye, anw fɛ bamanan, an lamɔna cogo min, cɛkɔrɔba min bɛ, hali ni du ye maa 100, a duden bɛɛ, a bɛɛ bi cɛkɔrɔba de lamɛn. N'a ko min, o de don. Wa o de y'a to cɛkɔrɔba in fana tilennen don, a ye duden bɛɛ kɛ kelen. Wa n'a fanga dɛsɛra, n'a ko n ko n'i m'a lamɛn, ŋanatigiya ka fisa ŋanaya ye. Ne yɛrɛ kɛra ŋana ye, n'i dɛsɛra, a banna. Mais ni ŋanaw b'i bolo, dɔ bɛ bɔ yen, dɔ bɛ na. O tuma na du kɔnɔ, n'a ko min ka kɛ, n'ale fanga tɛ se, cɛw bɛ yen, u b'a minɛ k'a jɔ. I k'i kana nin kɛ, mun na i y'a kɛ? Tuma n b'o fɔ denmisɛnw ye, u bɛ du min kɔnɔ, n'u ye maloya kɛ, u bɛ ka dudenw malo, u bɛ k'u fa malo, u bɛ k'u ba malo. Wa u k'a lajɛ, min ye furu fana tiɲɛ, furu bɛ kun min kama, o de tɛ ka dogo bilen. Donc ni furu bɛ kɛ fɛn min kama, a ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ bonya kɔnɔ ka den sɔrɔ, ni e b'o sɔrɔ, n'i taara ninnu nɔfɛ k'i bɛ furu kɛ, n'a gɛlɛyara, i b'o to yen. Min mago bɛ i yɛrɛ la, e mago bɛ min na, a bɛ sira wɛrɛ bɔ. Tuma na n b'o ɲini bɛɛ fɛ, i ye halala ye, i y'i fa n'i ba den ye bonya kɔnɔ, kana sɔn ka den dɔ tiɲɛ, o ye fili ye. Ka bɛɛ fo i tɔgɔ la, ka bɛɛ fo i jamu na, ka tila ka aw fo. Teleso in, Ala k'a kɛ hɛrɛ ye. Aw mago bɛ ɲani min na, Ala k'a k'o ye. Hali n'an t'a ɲɛcogo dɔn, Ala k'an dɛmɛ n'a ye. Ka tila aw n'a ɲɔgɔnnaw, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, teleso bɛɛ, arajoso bɛɛ, mɔgɔ mɔgɔ mago bɛ dilali la, Ala k'an bɛɛ dɛmɛ. An fanga ka fara ɲɔgɔn kan, Ala de bɛ se o la, ka an dɛmɛ ka baara in kɛ, a bɛ ɲɛ an bolo cogo min. An ka jamana, Ala k'a suma, Ala ka bɛn don a kɔnɔ. An ka sɔrɔdasiw, u bɛ jɔ yɔrɔ minnu na, Ala ka fanga d'u ma, ka kɛnɛya d'u ma, ka se d'u ma, ka ɲɔgɔn lamɛn, ka ɲɔgɔn place bonya, ka tila ka anw dɛmɛ, an ka setigiw, u ka ɲɔgɔn dɛmɛ. Fanga bɛ sɔrɔ ni wari ye cogo min ka jamana dɛmɛ, Ala k'o latigɛ, ka yafa bɛɛ ma. Kuma jiɲɛna ni Ala ka diɲɛ ye. Ala ka jamana in suma kira bonya kama, kuranɛ bonya kama, an karamɔgɔw bonya kama. Sɔli ala rasulila. Salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Ok, o diyara an ye, o bonyana an ma. Halisa an bɛ foli lase cɛ ani muso, denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba kan, fɛn fɛn sigilen don nin wagati in na Sefula Media sanfɛ ka an ka bi jɛmukan nin lamɛn, ni o de ye Maaya sigikan kɛnɛ. Maaya sigikan kɛnɛ ye jɛmukan ye, komi aw yɛrɛ bɔra k'a lamɛn cogo min na. N'i kɔni ko maaya, a bɛɛ de b'a kɔnɔ: bunu hadamadenya ɲuman, furu b'a la, bonya b'a la, mara b'a la, ladamu b'a la, wa sutura yɛrɛ b'a la. O hukumu kɔnɔna na, an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ma ko aw ni ce aw yɛrɛ ye. Aw sɔgɔlen kun don Sefula Media de kan. An b'a fɔ aw ma ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ la.